ale ka dɔgɔkun lajɛ min bɛ kɛ araba o araba kunun ko o kun ye kalo tile 8 ye Kuluba Fama sigiyɔrɔ la a ko ɲɛmaya tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Général d'armée Asimi Goïta ye baara minnu bɛ san no olu kuma kɛra o kan o ye ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw ko ye tali kɛ o la ɲɛbila sariya sɛbɛn ko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ ni ale bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye Général de division Daoud Ali Mohamedine ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna na nin ye décret min n'u y'o ta sa ka sɔngɔnsigi kɛ ka kɛ ni carnet de passeport ye ale n'a tɛmburukow bɛɛ lajɛlen sɔngɔko ma an ka jamana kɔnɔ ko yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min baaraw kɛcogo ɲuman na cɛncɛn fo ka jamanaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya AES o jamana ɲɛmaaw olu jɛra ka sa k'a fɔ k'u ka dugutaa sɛbɛn ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bakuruba kelen ye min ye u ka jamanaw kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ sa n'o sɔrɔlen filɛ nin ye AES tɔgɔ la keba ko a nanzara tɔgɔ o ye e-passeport AES ye e-passeport AES jɛkɛra ni ale ye avril kalo tile 18 san 2025 ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen bɛn ka kɛw ka jamana 3 ye ni ɲɔgɔn cɛ min ye e-passeport ye sa ale kɔni bɛ se ka kɛ dugutaalan ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugutaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ko ta na sira fɛ ale ni sira wɛrɛw fɛ keba min ye ɲɛbila sariya sɛbɛn min filɛ nin n'o sigira sen kan sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye carnet de passeport ye a n'a tɛmuru keba n'i b'a fɛ k'a ta min ye 9,000 o bɛ a la 45,000 francs o de kun tɛ 10,000 ye 10,000 sa kɛ 10,000 de tɛ o de kɛra 9,000 ye o kɔrɔ ko u ye 2,000 b'o la dɛ o tɛ tɔ kelen nɔ in ni o ye passeport premium ye ka taa bi k'a sɔrɔ bi kɛba o kɛra 10,000 ani 8,000 ye 20,000 bɔra o fana na ayiwa ko min ye nin sɛbɛn ninnu kɔni ye ninnu bɛ sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa k'a fɔ ko n ma kasi k'a fɔ ko ka fɛn wɛrɛ kɛ o tɛ nin na dɛ kɛba min ye ministre Daoud ye a ko n'i ye nin sɛbɛn kura in ta k'a jateminɛ k'a y'a to ko dɔ bɔra sɔngɔ la koyi min ye 2,000 ye o bɔra 11,000 o la min 11,000 t'a la min ye 20,000 ye o bɔra 20,000 ani dɔ in o t'a la sabula o tun sɔngɔ kun ka ca kosɛbɛ nka sisan kɔni 10,000 ani 8,000 ani 9,000 passeport 2 i bɛ se k'a sɔrɔ o la jamana kɔnɔna na wa a bɛ taa se AES jamana ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fana fɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale fana ye conseil de ministre ladɔnniya ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ la kɛba min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi minnu fatura ani wolomasiri taba minnu fatura olu denw ka kow la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko pupille de la nation sariya mun y'olu yamaruya k'o sigi sen kan sa o bilara sen kan kabini buwatile sabula décembre kalo tile 27 san 2016 min ye pupille de la nation ale sigira sen kan jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ka tile la waati la k'a kɛ sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu somaw fatura kɛlɛdagaw la u faw olu bɛ se ka ta ba la cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan sa ka ɲɛbila sariya sɛbɛn min sigi sen kan o bɛ dantigɛli kɛ baara in ale kɛcogo la bi na denmisɛnnin 326 wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen minnu mana to kɛlɛdagaw la kɛba olu ka denbayaw ka denmisɛnw de b'a kɔnɔ min ye denmisɛnnin ye n'i taara ale hukumu kɔnɔna na furakɛli kalanko ka taa se ka wolosɛbɛnkow bɛɛ lajɛlen ma olu bɛ ta ba la min ye denmisɛnnin ye fana i ka kalanko fo ka taa se kalan sanayɛlɛ kalanw ma o bɛ a la bourse fana o fana bɛ se ka d'i ma i ka se ka sanayɛlɛ kalan fana kɛ min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma se kalan na don ye kɛba don wɛrɛ bɛ ɲini olu fana ye u ka se ka baara kɛ nin sariya in sa ko a kɔni lakurakurayara zen ka dayɛlɛli kɛ wolomasiri taba fɛn fɛn n'o bɛ an ka kɛlɛdagaw la u mana to yen olu kɔni ka denw u kana to yɔli la u bɛ se ka lamara cogo min na ka ɲɛ ko in kɛ kun ye o ye minisiriw ka baara bolodalen n'u ka baara kɛlenw hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ sariya so kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ye ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko burukinakaw ka sariya kulu o tali baaraw kɛra burukina fasokaw fɛ yen san 2025 san 2026 octobre kalo tile fɔlɔ ko ale yɛrɛ tun b'o ko kɛnɛ kan min ye sariya su minnu bɛ AES kɔnɔ olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di cɛfɔ ni kanbɛn ani mara kɛcogo ɲuman ni yiriwa ko ye a sigilen de a kuma dakun ye a dayɛlɛ don kɛnɛ in kan sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye u ka rapporteur de commission ye ale ye baara kɛ ka taa se procureur min bɛ yen n'o bɛ cour des comptes kunna ani batoni ye burukinakaw ka avocat ka batoni ye ale fana kumana ka taa fara président d'audience ma
ministry ya ira saka ko kene ngai ko ale ani Niger wuluma ani Niger ministry me sharia ko kuna sa kulu bela jilen bismillah jamana kuntigi fenno oye captain Ibrahim Traoré ye ukatamai ale senfe ministry me senako kuna keba ale conseil ministre la donia sa ko minye jensrege nani togala do mesigi balogo ko ni yanga doye anti PBV mawi wakeba le parti du ventre et de la marmite baramani konobara parti anyode miye doye seba binani ni duruna odobna na sigi balo togola do jensrege nani fantan nani nga malila ya kubina ni muso munume togodola muso kulu tabela jile ka no bela jile dorogo nyana octobre kalo tile 10 ani duru ko 2000 na nyinema ya ninta ko binani duru nai apuma kumina na ke mi sa ko e ka bolo di nyoma ke balo ko be se ga sinsi to ko mina ka nye sini sigi nyuma dlan na o jago yayi bien manger ko ni be fa o de kan ko tewa ne batle nga fe na ke ba ngo kuma mi klobe fe ka me kuma be o honi ni yo me fi ni so ja na kana to ibe zunyo na kere fere parce que be clé de di ma ko hon clé la keba mi ye santemenu bara mingera ni don fly hugumu konna kuma te balogota ale ni muso togodola muso ga do ko obna na yelema mali kono zein wele mabina na da kominu bela jele konna na baro sigu bina na ke ka nyefoli ke do yi absega famu to komina bela jele ve wa bela jele sengado abara ale kala mi ye ministre sombe muso de ani du kuna keba ale conseil ministre fana la donia ka ira saka ko mi ye muso togola don kerengere ne no embugo tikunu togola don kerengere ne yi fana kanga ke o tago tanana o kanga sigi senga octobre kalo tile tanikele o tago tanana yi ale fana mna na bla hogumu mungona na o yembugo tigini yelema ka do aka kola yasa mi yembugo tigunu ye o se tugumna kasika kumbelike degu manana ku soro ka bara ko nana mi ye doinye ko abnana kerengrene ya kasika mi ye muso ngaton bugo tugunu ulu jora busaga boya tugumna uga sigira la kana barawla ya saga siga wali au chama fana sigi senga nyinanta hugumu konna na sa kubna na mbugo tugunu ndo takeba ona ga soda ele mawye abe bara mi nga to laje o mana boye baro sigu be ka radio ni television sola mi nye kuma nya fo fana be ke adongele hugumu konna na bololo sraw fe kasika bela jile ale la famia ministre mi me kuna fondi ko kuna ale ni subhana mashu wala gatali katanga marabulo konna na noye an yɛrɛ ka ministre ye alhamdu ag ilien ale conseil ministre la donia sa ka yira ka fɔ ko min burkina kaw fe sana yɛlɛ kalanso minnu bɛ farafina olu ka jɛrɛm bɛ kɛ sa o sa o tako 14 na a tun b'o kɛnɛ ka octobre kalo tile fɔlɔ ka taa sa tile 3 ma a y'a yira sa ka fɔ ko wagadugu kaw fe min ye sana yɛlɛ kalanso ye no universitéw ye ulu ye baro sigi kɛ ɲinanta kɔni dakun kun talen no sa kunnafoni ko o jɔyɔrɔ farafina ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini na min ye maa mafalenw ye politique ko ta na sira fɛ kunnafoni dilabaw ka taa se maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen don ekɔlidenw kalanni ma sana yɛlɛ kalanso la kunnafoni di taw la u bɛɛ lajɛlen yira nin tago 14 in kɛnɛ kan min ye kunnafoni di yɛrɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye kunnafoni di ka kɛ ni yiriwali ye farafina kuma ye tali kɛ o la ministriw caman de nana ka bɔ jamanaw caman na AES ministre sabaw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ministre y'a yira sa ka fɔ ko min ye furancɛla fangaw ɲɛmaw ka taa fara olu ka cidenw kan olu fana caman tun bɛ kɛnɛ kan farafinadenw minnu bɛ kɔ ka sa kɛrɛnkɛrɛnnen olu fana caman nana ka na ye baro sigi kɛnɛ kan ministre ko sa ko a ka yen taama sen fɛ k'a y'a to mali kumakan ka se ka mɛn mali ka miirinaw ka se ka mɛn ɲɛma bɛ baara min kɛ kunnafoni dila k'o danganamaya ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan n'o ye anw ka ministre alhamdu agi iliyani k'an b'a fɔ yan k'a yira fana ko min ye taama sen fɛ ministre ko fana ko ale n'a jɛɲɔgɔnw u jɛra sa mali burkina niger ka taa kɛnɛ ka kɛnɛ min ye bɛnkan ye min ye kunnafonidiw ye o bɛ se ka kɛ cogo min na agence de communication jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min n'u y'o o fana fasiri taama in sen fɛ kapitɛni a y'olu fana bisimila keba ka hakilila jagabɔ kɛ wa o fana sen fɛ fana arajo min bɛ yen n'o kan ka sigi AES tɔgɔ la keba burukinakaw fɛ yen k'o fana u taar'o lajɛ k'a baaraw kan ka daminɛ sɔɔni ministre min bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigiso kunna an ka jamana kɔnɔ Mahmoud Dafe ale ko sa ko ale tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan UNESCO tɔgɔ la Espagne kaw fɛ yen min ye jɛrɛ in ye a daminɛna septembre kalo tile 28 ka taa kun fori octobre kalo tile 2 Barcelone Espagne kaw fɛ yen jɛrɛ in sa ale kɔni ye seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan
UNESCO ale ka yamaruya kɔnɔna na jɛkulu caman nana seko ni dɔnko tigilamaw kɛnyɛrɛye tigilamaw faso jamana belebelebaw maaw kana sa seko ni dɔnko o bɛ se ka kɛ cogo di kɛlɛkunbɛlan ye farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanaw la yurugajɔ ni cɛsiri ale ni min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ sa ka se ka baara kɛ sa hakili jagabaw la min ye sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ miiri kɛ ka se ka baara kɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la k'o fana don ba la ani fana min ye musaka ko seko ni dɔnko musaka ko k'u ka kuma ye tali kɛ o la Assemblée générale senfɛ sa min ye ministre Mamu Dafe ale kɔni ye kuma ta AES tɔgɔ la AES ye baaraba minnu kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Burkina Niger a y'i da don la k'o fɔ Mamu Dafe ka kuma filanan kɛra mun ye kunungo conseil des ministres kɛnɛ kan o ye k'a fɔ Irisilakaw fɛ yen septembre kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la ale tun bɛ olu ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ an ka segin an ka seko n'an ka seko ni dɔnko ma o ka kɛ waleya ɲuman ye ka se ka na taa ɲɛ a y'a yira sa ko taama in senfɛ min ye ɲɛmaaba fɛn fɛn tun bɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye n'o ye chef de délégation ye min ye baara in yɛrɛ ye a hukumu fana kɔnɔna na sa Irisilakaw ka ministre danga min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ale n'o fana ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye jɛrɛ belebeleba min kɛra Irisi jamanakuntigi ale yɛrɛ de y'o baaraw ɲɛmaaya ta n'o ye Vladimir Poutine ye Mamu Dafe ko a ka o taama senfɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen sa n'o ye farafinataw ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka baaraw kɛ baara minnu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko sinsinni la farafina nka ye AES jamanaw fana ye olu fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan o ni Irisilakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka sinsin cogo min na seko ani dɔnko ta nasira o fɛ ministre Mamu Dafe ka kuma sabanan kɛra min ye kunungo conseil des ministres kɛnɛ ka keba o ye ka yaala k'an faso dɔn min ye an ka yɔrɔ sawulenw an ka yɔrɔ kɔrɔw an ka danbe yɔrɔw ka yaala ka olu lajɛ k'olu yira maaw la k'o baara kɔni a y'o sigi sen kan waleya in kɛkun ye min ye yɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ a ka se ka kɛ yiriwali yɔrɔ ye an yɛrɛ jamanadenw fɔlɔ an ka wuli k'an faso ɲini k'a dɔn min y'an ka tariku ye an k'o dɔn an k'an bɔkolo ni an taabolo n'an ka tabiyaw dɔn waleya in b'a to fana min ye sɔrɔ ye o togoda ninnu na o n'o marabolo ninnu na o bɛ se ka kɛ sɔrɔkɛyɔrɔ fana ye u bolo sabula ni maaw bɛ munumunu salo k'a la kuma bɛɛ a bɛ fisaya sigida maaw olu ma ministre min bɛ bagan mara ale ni jɛgɛ mɔ kunna an ka jamana kɔnɔ kiba a ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye Nizɛrikaw ale tun b'olu fɛ yen jɛrɛ dɔ tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sa baganw olu kɔni ka kwadun yɔrɔ n'o o ta ko 58 na ale tun b'o kɛnɛ ka Agadezkaw fɛ yen baara in kɛra octobre kalo ale tile 4 a n'a tile 5 Nizɛrikaw fɛ yen nin ta ko 58 na in sa k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun bilalen don min na o ye bɛn ni kelenya min ye bagan maralaw ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na ka se ka kɛ yiriwali kuntalajan ni bɛn ni kelenya kuntalajan fana sigilen sen kan waleya in y'a to fana min ye bagan maralaw minnu bɛ yen n'olu bɛ munumunu salo minnu bɛ yɛlɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ baganko bɛ cogo di yɛlɛma jumɛn bɛ se ka kɛ falen jumɛn bɛ se ka kɛ hakilila jumɛn bɛ se ka di ɲɔgɔn ma sɔrɔko ta nasira fɛ Niger ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a n'a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ baabu ye tali kɛ o la ministre y'a yira sa k'a fɔ n'o ye yubaba ye k'u y'o sinsin min kan o ye ka bɛn k'o sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ bi baganw olu bɛ munumunu salo minnu kɛ saheli jamanaw kɔnɔ n'o ye AES ye k'o don ba la kosɛbɛ ministre min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye général de colonel major Assa Bajalo ye keba ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye dengue bana ye k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to a la k'a yira k'a fɔ sa ko min ye bana in ye k'a kɔni bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi ye a ko k'an ka tangalanw kɛ an taala ye yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka fasojɔ baaraw kɛ Bamako octobre kalo tile 8 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Coulibaly chevalier de l'ordre national